الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بابا اندري كرو بون فلا دنيا بنا دنيا بنا ساي غادوغلي ايوا يكو كراي يكو كراي ko ni dinaye duglen kan fo ko jatigino do ejnya oche e jogori sabula ale ta don mati ko do gansan e makele ka ko do don chugo do la e ta soro ni mo ya faade o do kama foko ni dunanye ka duglen kan fo a jatigi de afaaye ayo yawo ko dunaye ki me ay daga sigi me mona daga sigi ko sigili ko ba kono de oche ko do be nable na iba damne chugo do la ngana nana sero dola ka akoka tosi na wetu to yakilla ibi fero ke wasamba to akubisa tosi na sabula ni kodo be ne ajara o ibanyi ni akasika tosi na o abode kofo ni duna ke to ka foko ay daga sigi wala mina daga sigi abi tole de kofo abi feka wati doki o abode kofo ayo ko duna bonya ekye meka dugutigi de muso folo di duna ma ko fratikara o che able sabula we dugu gino do de tato la akbar dugutigi de folo de muso folo furle duna ma o furle duna ma o we frati de o parce que o ta don folo mo sugu mi do auta ke wolo don auta fenchman do atiki kan bon dugutigi de muso don jango de muso folo bina fo sisa we dugu ko chama kalama ayo donc ni o furu temena anu che sisa o sika dugu gino chama fae donc o de kama foko ko fratikara ayo o ablay maka jatemna kan ko ke chula ablay ayo nami ko munu ke nga jatemna ku watu jatemne ni ko kebo jatemne ayo o kausa ko so note komando amisiga do gela kono amba ku jeni muye ko dugu chamanche so manga fer duna ma to sila dugu chamanche so funa tamashe ma ro do ablay dugu chamanche tamashe di nawo tamashe de do fendo do minu ni kanga mene karula ko sobe ni kanga kerengere ku do karula umanga mene chugo dola ni fendo ni abla duna ka buloka apseke sobe duna be istegeda dugu kan chugo dola abo dugu fenchama kalama nogoyala ayo ori kama foko dugu chama je su o kana di nama ayo abla ni bi koke nyana ba kuno e ko gno a chamanche abla kanu fo beye kanu ki yala note ni mo ko bori gno be kalama nam dogoro tilablene sigatola boli chugo tilade ayubo abode kufo dugu chamanche ye soye tamashin de yable abi guno kufo abi tabiyo ni fon kufo o mo alamade ala ngana anga guno ni tabiyo dalle feka chugo dolable tubarekal amay kuma famuna ayo ni ne zana mumbe korobora kana ori na yele mo banana ga dimade ne korobora zana de ni korobora zana no yele mo banana ande voko ni ko ba chugola ko duguti de muso folo manga furdumama ko ni ko ba chogola dugu chamanche so ani so foro manga fere dunama olu te koro olu korolo ni ladaw abi ladaw ni tamasien de tabiyo de tamasien able ko chamanche so ani so foro ko manga fere dunama oyo de o oyede ni odi dunama sisable abina bosa re jena ika tabia doni fendo ko kadi mugoma minti doyi Allahu akbar o koni te kunyuma yable mokala ya famuna o de kama ngo ko anga tabia ni anga gno ananga lada do be anga lada bete me anga lada do be lu kanga kerengere o anga bla le fe kan chugo do lable note abseke sawiye ka anga ko ka dogo tuba ana wala ni aramadina dunla ni dogo tuba ni lable akuma ka chance de wala kama ko ni dugu dembe jira ka dugu tigi bogo ko amagara tanala oche
ni magagara tanala play maga chance ko ko ni dugu dembe jera ka dugu digi bo ko dugu digi magara tanala oche yawo ala ka kisola angana magara tanala play yawo anga tanan nutui aywa bismillah anga maya ku krefe bismillah amina aywa biye ramsaye juillet kalo tile 10 ani 5 sɔrɔ san 2000 ani 21 ablaye fasiriko kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye k'o ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la cogo min na. Tubarikala an b'a daminɛ ni l'indicateur de renouveau ale ye mun de sɛbɛn bi sɔgɔmada na. Indicateur de renouveau kumana ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Turelakaw ka ɲɛmɔgɔba maakɔrɔ ni o ye patriarche ye ko ale bɛna laseli kɛ sɔgɔmada in na. Vraiment Touré ka lahala dɔw kan ko a bɛna ɲɛfɔli dɔw kɛ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko la. Badaw ni Mukutari Wane olu ka siso kɔlɔsili baara min bɛ sen na walasa a ko ka se ka ɲɛnabɔ ko maître Mamadu Ismail Konate ale sugandira ka kɛ o sɔrɔnadonba ye. Wale min bɛ sen na ta Amnesty International mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko a ko ka sonsori ta teliya la ko a ko sera banni ye ten. Ayiwa. A yira fana k'a fɔ ko ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ gɛlɛya minnu bɛ sen na sisan lakanabaliya siratigɛ la ko sigidalamaw kɔni a wajibiya k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigi min bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na abila ye. O ye ɲuman ye les Échos b'a fɔ wele ko takuba hukumu kɔnɔna na Norvège kɛlɛcɛ dɔw bɛna Mali kɔnɔ. Wale ko Barkani ka taliko hakilila la ko maliden caman kɔni malidenw faralen don a ko hukumu kɔnɔna na dɔw ka jate la yɛlɛma man ka don baara in kɛcogo la nka dɔw yɛrɛ fana ka faamuli la a kan ka yɛlɛma a ko bɛ o cogo la an waati min ko sisan douane kɔnɔna na k'u ye maa 71 kura k'olu kɔni ta walasa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ko olu ka kalan yɛrɛ kun cɛra ka ban abila ye. L'indépendant Kenyere farafina ka kelen tɔnba min bɛ wele ko Union africaine o ka kulu min bɛ wele ko Conseil de paix et de sécurité a ko olu makɔnɔnen don Bamako yan nɔ kalo tile 14 ka se tile 17 ma o de fɔra. N'o sera ka ban. Awɔ tile 14 tile 17 o de fɔra. Cɛ yɛrɛ nana ko u nana ko tile saba kɛ ko bɛɛ kunbɛn. Voilà. K'u na kun ye walasa ka se ka cɛmancɛ fanga ko sɛnsɛn k'a dɔn baara bɛɛ kunlenna min kan ka se ka o kumabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la abila an dan. O bɔlen kɔ sa lakanabaliya hukumu kɔnɔna na baara minnu bɛ sen na walasa ka se ka dankari kɛ bamaciw la an ka jamana saheli kɛlɛcɛw minnu bɛ wulikajɔ ninnu na o ko Union africaine y'a jira sa k'a fɔ ko baaraw man ka kɛ a kan ka kɛ jɛ ka baara de ye G5 Sahel kɛlɛcɛw ani Barkani fɔ ta se MINUSMA Takuba kɛlɛcɛw ma k'u kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O bɔlen ko kunu conseil des ministres hukumu kɔnɔna na ko général Yamusa Kamara ale ni professeur Samba Ousmane Sow o ko wele bilar'u ma ko kura jamana fɛ k'u kana ka baara kɛ. Ministre Korofla doni yɛrɛ gafe ja dɔ tɛ sunɔgɔ ayi n ko ja dɔ tɛ na sunɔgɔ jumɛn Yamusa sigilen fanga na. Yamusa bilara Yamusa kɛra secrétaire permanent ye conseil de la sécurité nationale la. Ayiwa tubarikala. Min bɛ Samba Ousmane Sow ko fɔ ale bilara institut national de santé publique kunna. INRSP a faamuna a kɔri bɛ yɔrɔ min na. A kɔri bɛ yɔrɔ min na a faamuna ale bilara yen. Tubarikala. Info matin ne jɔn kunkolo b'a ye. Ne Karim Keita kunkolo ba ye abila an dan na. Iye i y'a bɛɛ fana ye. I y'a page bɛɛ fɛn ni kunkolo ye. Wa a ɲɛ a bɔlen ma kɔnɔ gannen fɛ yan bi. A sɛgɛtɔ la. Ko maître Kassim Tapo y'a fɔ ko Karim Keita a ma fɔ ko k'a minɛ fɔlɔ sariya tigilamɔgɔw ma o fɔ fɔlɔ ko cɛmancɛ faga senkɔrɔ. Mandat d'arrêt o kɔrɔ de. Mandat d'arrêt a bɛ n'a fɔ sisan ko a ka na u k'a ɲininka. Mandat d'arrêt ko a n'a ma na u k'a minɛ ni diyagoya ka na n'a ye o de ye mandat d'arrêt ye. An minɛ bolo an b'a dɔn a fɔ ye. A bɛ n'a fɔ sisan kirimakɛ fɔlɔ k'a fɔ k'a kan ka minɛ ko sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na. Ni kiri kɛra a kan ka don kaso la a kan ka bila o de fɔ mais sisan komi a bolo u b'a ɲini ko n'a bɛ yɔrɔ min n'a ma na u k'a minɛ diyagoya ka na n'a ye o de ye mandat d'arrêt ye.
o de fɔra donc kana kuma yɛlɛma n bolo ayiwa a ko b'o cogo la fɔlɔ naam min bɛ cɛmancɛ fanga senkɔrɔma deli ko fɔ ko kulu minnu tun bɛ ka IBK ka fanga senkɔrɔma don fɔlɔ k'olu caman kɔni taara ka na tuguni k'u bɛ cɛmancɛ fanga senkɔrɔma don Abdulaye u b'a fɔ nin ma yɛrɛmakara nin don o kɔni siga t'o la kɛ ayiwa o tuma a ko bɛɛ tɛ fɔlɔ polisiw k'olu kun kan ka taa baarabila la nka ko bɛn kɛra ko la ɲɔgɔn faamuyali nana ko baarabila in kɔni bɔra a ma n'u taara baarabila u b'a fɛ k'an bila zone bolo wa u ka sabali u b'a fɛ k'an bila zone de bolo wa k'an bila zone bolo polisiw taara baara la o tɛ zone bɛ dɔn ye tiɲɛna o tɛ wa a kuma ka ca kaba ko fatu ɲɛ burama ko Ɲamakɔrɔ masɔnkɛ dɔ min si tun bɛ san 36 jate la ko ale tun taara dɔ ka so sanfɛla labɛn o ka puruktora ka bin binida in kɔni ma ko a la Abdulaye asara k'a fatura ko 9e arrondissement mɔgɔw fana ye tɛgɛ da maa dɔw kan minnu tun b'a la ka fura kolon dɔ feere mɔgɔw ma k'a fɔ ko mɔgɔw ka hakɛ to k'u bɛ cɛya bonya ma hakɛ to kana hakɛ to fɔ a bɛ ne y'o de fɔ n ko ka bɔ ni tɛmɛna circulation la panneau ni yɔrɔ bɛɛ a bɛ yen long sexe gros sein et puis que numéro k'a la faama tɛ se k'u wele k'a fɔ kelen dabila fo k'u ka numéro k'a la yɔrɔ bɛɛ ni tɛmɛna a bɛ fan bɛɛ hali maloya t'a la tuguni o man ka kɛ o n'i bɛ se i bɛ taa mais k'a fɔ ka nɔrɔ carré bɛɛ la a bɛ numéro bɛ yen bonya kɔni t'o bonya t'o la bilen wala hali maloya t'a la u b'a kɛ mɔgɔ gros sein gros pénis grosse fesse appelez ce numéro yɔrɔ bɛɛ ninnu kan ka minɛ joona de u kan k'u wele k'u minɛ numéro yɛrɛ dɔlen don ko 9e arrondissement kɔni tɛgɛ da maa dɔw kan ko hukumu kɔnɔ Abdulaye ko funakɛnin dɔ san 15 fana kalanden don Jikɔrɔ ni para la ko mobili kɔni fana ale dasi ale fana ka o jɔkunda ninnu ma ku ale la Abdulaye ne jumɛn dɔgɔkun tile Soleil Hebdo ale y'a jira k'a fɔ URD tɔn kɔnɔna na ko maa minnu tun b'a la ka Dr Bubu Sise ka hakililaw senkɔrɔma don walasa min b'a to a bɛ se ka san sɔrɔ tɔn kɔnɔna na cogo min na k'olu kɔni b'a la ka Sumala Sise ka hakililaw n'a ka kuntilennaw ka olu cɔn kɔ u sen kɔrɔ Mopti ko labɛ Léon Dion ale kɔni bilara ka bɔ Bamaciw bolo a y'a yɛrɛ sɔrɔ kalo 6 tɛmɛnen ninnu na ko Bamaci 245 ko olu kɔni fara maa 120 dajira maa 196 Bamaci ninnu na ko olu fana welela ka u ɲininka u dalakan na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sogoko hukumu kɔnɔna na ko bɛnkan sariya min taara walasa ka se ka sogo sɔngɔ nɔgɔya gouvernement fɛ ko a lawaleyali kɛlen don gɛlɛyaba ye garan bɛnkan sisan k'an ka wari ta ka d'u ma fu an yɛrɛ ma nafa ye sɛbɛla ma nafa ye ne yɛrɛ kɔni ka faamuni la sogo yɛrɛ tunnen don o yɛrɛ kɛ sogo bɛ kɛ sogo gɛlɛya n'u ma yɛlɛma don bagan yɛrɛ feere cogo ko la jamana in kɔnɔ an hakilila ko sogo ko bɛ kɛ mais a tɛ ko ye a tɛ ko ye dɛ parce que jamana minnu sera k'u ka sogo makara u bɛɛ bɛ bagan jɔlen pese de koya bila ye n'i y'a pese a banna taa Sénégalais mɔgɔw b'a fɔ ko Sénégalais sogo ka nɔgɔ sogo fɛngɛlen don mais n k'u b'a pese de ka bagan a ɲɛnama pese n'a bɛ ne kilo min na ni kilo 1 sɔngɔ k'u multiplier a bɛ jate ka d'i ma fɛɛrɛw fana b'u bolo ka sogo kunkolo ni senw poids k'o bɛɛ dɔn ka bɔ a la ka bɔ a la yan kɔni o t'o bɔ la dɛ ni sogo ko kɔni taabolo ma falen ne hakili la an bɛ to nin cogo la a ka gɛlɛn a bɛ ka gɛlɛn sogo ko tɛ dɛ Mali ka ko bɛɛ de ka gɛlɛya hali kunima ye an ka ministre taara Sénégal ko sima ko gɛlɛya sima bi 20,000 ani 6 tu sais Sénégal sima bɛ feere 12,000 sima feere 12,000 ni 100 kunu u yɛrɛ da de y'a fɔ u ko sima bɛna d'a ma ko bɛna ko production ko k'a d'a ma mais i b'a lajɛ u b'a taa ta 12,000 ni 100 u b'a d'a ma 24,000 ko sima gɛlɛya i ka nin lajɛ jamana sigilen don k'o lajɛ o kuma yanni ka bɔ Sénégal min bɛ dilan yɛrɛ fɛ yan nɔ k'o t'a bɔ k'o tɛ boli kɛ o tɛ boli kɛ mais min bɛ dilan fɛ yan sɔrɔ ko an mago mun na mun bɛ yan ko usine fɛn min bɛ yen o tɛ se k'o wuli ne bɛ mun kɔ ne bɛ fɛ k'o ɲininka mun na
ciment min bɛ dilan fɛ yan a gaba tɛ bɔ yan a bɛ bɔ yan a fɛn bɛɛ tɛ bɔ yan a bɛɛ fo n'a bɔra clinker ou bien mun fɛn na hali clinker bɛ bɔ yan n'i taara dio ka sira bɛ yen voilà maintenant munna o ciment sɔngɔ ka gɛlɛn ni Sénégal ciment ye question Mali kɔnɔ yan ouais n'i taara taa Sénégal ka na k'a bɛɛ ka na 12 ni 600 u bɛ taa fo 20 ani 20 k'ale di doublé ka doublé an ka commencer n'u ka sira la ɲɛ sa tiɲɛna nin ka gɛlɛn bon sisan u taar'u ye bɛnkan an ka ministre ni Sénégal ministre ye bɛnkan kɛ ko olu tun bɛ mun dɔn u b'o doublé pour que don o don u b'a doublé pour que 70 000 tonnes par jour u b'o di Mali ma sisan pour que sɔngɔ ka jigin mais o bɛɛ de b'a lajɛ fo tɛna jigin quoi à partir de cet instant ils vont doubler la production pour le Mali ils vont donner 70 000 tonnes par jour o yɛrɛ tɛ wari perdre yan an ka usine bɛ yan aw tɛ fɛɛrɛ kɛ pour que an ka usine ka caya pour que an fana ka nin kɛ sima dun tɛ gala tiɲɛna bon bɛnkan sogo bɛnkan sukari bɛnkan malo bɛnkan nin bɛɛ ye fu de ye an ka wari bɛ taa an t'a nafa sɔrɔ a hɛrɛ tɛ s'a ma a hɛrɛ tɛ faso ma maa dama damani b'u kuru o wari kan 15 milliards de subvention k'a di minnu ma fu a nafa bɛ min a nafa tɛ olu de kan a nafa b'olu de kan sɔgɔfɛrɛlaw boucher bagamarala ani u yɛrɛ ministre yɛrɛ mun minnu yɛrɛ fana da b'a wariko la o da wariko la on appelle ça le vol légalisé tubabukan na vol légalisé jumɛn ka sariya ta k'an ka wari bɔ a sira ma ka taa di mɔgɔw ma fu falen ko olu bɛ taa tɔnɔ minɛ kɔfɛ jamanaden mun a kɛra mun kosɔn u t'a nafa sɔrɔ faso yɛrɛ bɛ cɔrɔ o fɛ ne t'a dɔn u bɛ la ka jamana in baara cogo min na quoi t'a dɔn kunkolo min b'u la ka jamana in kow ɲɛnabɔ quoi a fɛ u ko bagan ka di sɔgɔ ka jigin ko ni bagantigi taara abattoir ne ko 7,000 b'u d'u ma ni boucher mun taara fɛn na abattoir la k'a ka misi kantigɛ n'a nana ni kunkolo ni sen ye faso bi 7,000 d'a ma subvention misi kɛnɛ mais o bɛɛ la sogo jiginna bɛɛ la sogo tɛ ka jigin sogo yɛrɛ tunnen don ka kibabu ye parce que bɛɛ ma sɔn k'a ta donc mɔgɔ mun b'a ta mɔgɔw b'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen dɔn sogo bɛ gɛlɛya o y'a gɛlɛya tuguni yɛrɛ o lɛri ka u k'a ɲɛ o y'a tɔ bɛɛ gɛlɛya o dɔ ko ne ma ko Uranda ni gouvernement ko tulu ye 120 ye a bɛ kɛ fɛrɛ ye ni u nana sɔrɔ nin i bɛ ka hali ka feere 125 polisiw bɛ na k'i labɔ i ka butigi kɔnɔ tulu min bɛ yen o de b'u sigi u b'a bɛɛ feere n'a banna u bɛ ka wari d'i ma u bɛ taa hali Gabon o de kɛra voilà waati min jɔn subventionné u liru b'a minɛ k'a fɛrɛ n'a fɛrɛ u bɛ ka wari d'u ma u bɛ taa bon Mali o tɛ se ka kɛ parce que a dira cogo min na u b'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn gaz subventionné gaz tɛ ye malo bɛ subventionné an t'a nafa ye sukari bɛ subventionné an t'a nafa ye sogo bɛ subventionné o dun nafolo bɛ bɔ an ka jiginɛ kɔnɔ c'est des milliards mɔgɔ dama dama de b'u da la k'a dun dɔrɔn jamanaden hɛrɛ mun fɔra u ɲɛn'o ko jamana yɛrɛ tɛ ɲina k'a fɔ bon an bɛnna nin kan wari bɛ di nin kan n'a ma di an b'aw ɲɛɲini o fana tɛ se ka kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ o tɛ se ka taa ɲɛ donc an b'o de la o de kama j'ai dit c'est du vol légalisé les autorités là avec les ministères ils volent notre argent légalement k'a fɔ on va subventionner quelqu'un 15 milliards de subventions jamana den an mun a kɛra an kama an t'a nafa sɔrɔ donc a kɛ kun t'a la u t'a dabila siɲɛ kelen voilà u k'a dabila siɲɛ kelen k'a dabila o de ka fisa siɲɛ kelen n'o tɛ nin tɛ ko ɲɛnama ye dɛ ala ka hakili ɲuman dama dɔrɔn amina sinon an ka ɲɛma tuma dɔ la an yɛrɛ b'aw ɲininka ni u ka miiriya ka ɲi quoi tuma dɔ la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka ne bɛ k'o de fɔ ko ne t'a dɔn u bɛ jamana in baara cogo min na ni hakili min ye quoi mɔgɔ kɔni man ka bila ɲɛmɔgɔya la ten sa Ablaye siga t'o la ka sɔrɔ i tɛ se ka ko ɲɛnabɔ e t'a ɲini ka mɔgɔw lafiya fɛɛrɛ t'i bolo ka mɔgɔw lafiya e bɛ ka ɲɛmɔgɔya kun ye jumɛn ye a tɛ yen konti la sinon mɔgɔw tɔɔrɔlen don bi jamana in kɔnɔ dɛ siga t'o la awɔ i Traoré jite kan bɛn le flash